Fagaba sabali ni an fa kun bɛ sogo faga i n'a fɔ i b'a kɛla cogoya min an si kun tɛna sogo sɔrɔ ka daminɛ i fɔlɔ la sabali mun de la i bɛ bagan ninnu kɔ tan i n'a fɔ ni ne t'u la. Aw ka kumakan juguya tɛ nka ne n'aw faw tɛ kelen. Ni dayirimɛ de sirilen don bagan ninnu na. Kalon don Fagaba i ta tɛ dayirimɛ ko dɔrɔn ye. Tiɲɛ b'i bolo cɛkɔrɔba. Kabini don min na ne facɛ taara kungo kɔnɔ. Ni baganw y'a sɔrɔ a ma segin ka na bilen. Ne ye n kali mun b'u bɛɛ faga. I b'a kɛ to dɛ nka e seko t'o la mɔgɔ si seko t'o la. Fagaba i dun ka sabali ni ye dansago dan b'i sago dɛ. Awɔ cɛkɔrɔba o ye ne ni dan kungo ye. Ni Fagaba kumakan ye anw ma. Aw tilala ni kuma wɛrɛ t'aw fɛ ne bɛ siran. I bɛ se ka taa. Ziiri. N ye nin da Fagaba de la bi. Dosokɛ min y'i kali k'ale tɛ lafiya fo n'ale ye kungo sogo bɛɛ faga ka ban tayi. Fagaba i m'a dɔn i kuma ka kuma mɔgɔkɔrɔba ninnu fɛ tan. Hali sini n'o ye ne wele ne bɛ kun fɛ tan ne. N'i yɛrɛ ye ko in jateminɛ i b'a dɔn tiɲɛ b'u fɛ. O ye tiɲɛ nɔgɔlen jumɛn ye? Mɔgɔ i bɛ se ko dɔ la nka i b'i tɔ to dɛ. Ne muso kana ninnu ka kuma lamɛn. Keleya kan dɔrɔn de bɛ ninnu da. An bɛ ka nafolo min sɔrɔ ni nin sogo ninnu ye o dɔrɔn de dimiya b'u la nka u ma foyi y'a la fɔlɔ. Don minnu dar'o kan Fagaba ta juguyara ka taa fɛ. N'a ma sogo 20 faga don min na a bɛ 30 faga. N'a ma 30 faga a bɛ 40 faga. Fagaba. N tɛna se ka Fagaba to ya ka nin kɛ. An ka fosi nin dana an ka wele bila dansogo ma. Dansogo. An dɛmɛ. Dansogo i ni ko. Nba makaro ne kun bɛ k'aw kɔnɔ sini Fagaba daga bɛ bɔ an da la n'a bɛ ladilikan lamɛn a k'a lamɛn n'a t'a lamɛn ayiwa o y'a kungo ye. Dugu jɛlen Fagaba y'i labɛn ka taa kungo kɔnɔ nka bini don tɔw tɛ kelen ye dɛ. Hali n'a y'aw dogo aw kisitɔ tɛ ne ma koyi. Kabini a bɔra so a ɲɛ ma da hali sogo kelen pe kan. Nin tɛ bi surafana sɔrɔlen i m'a dɔn mɔgɔ sɔngɛnna. I kana faga dɛ Fagaba fɛn min ne ni tɔw tɛ sugu kelen. Ni kɛra ni Fagaba ye Fagaba i na nimisa caman sɔrɔ. Sogo ni dɔnkilida e ye jɔn ye? Ne tɔgɔ Dansogo wa ne tun bɛ k'i kɔnɔ bi yalasa k'a fɔ i ye i bɛ sogo Fagaba min na a dabila n'o tɛ n ye mun kɛ i fa la e ta bɛ juguya n'o ye. I ko mun? E de ne fa? Awɔ ne de don. Ni donso fɛn fɛn ye Dansago ne Dansogo bɛ wele ka i laji n'i m'a lamɛn ayiwa. Dansogo bi ye fɛnɛ ta bannen i kun bɛ ka dɔnkili min da i b'a tɔ dɔn. Nango f'i ye muru bi ban Fagaba ti ban.
k'u ka dan sogo tobi k'o kɛ surafana ye. Muso ma sɔn dɛ. I kelen ka nin dun yan. K'a to tobili la dɔrɔn dan sogo bɛ dɔnkilida la. I kana dun dɛ fagaba, fɛn min ne ni tɔw tɛ sugu kelen. Ni kɛra ni fagaba ye fagaba, i na nimisa caman sɔrɔ. Dan sogo, hali ni ye album de bɔ bi, i bɛ dun. Kɔmuso, ɲama ni ji dɔ ye dɛ, minɔgɔ bɛ na. File kumaba dɔ tɛ yan, ni ji ma ne fa dɛ. A bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan, minɔgɔ bɛ k'an sɛgɛn. Mun bɛ ne la? Minɔgɔ ka juguya ka taa fɛ. Ne mun fɔ i ɲɛna fagaba, fɛn min ne ni tɔw tɛ sugu kelen. Ni kɛra ni fagaba ye fagaba, i na nimisa caman sɔrɔ. Fagaba, i dun ka sabali. Fagaba, i m'a dɔn i kuma ka kuma mɔgɔkɔrɔba ninnu fɛ tan. Mɔgɔ i bɛ se ko dɔ la nka i b'i tɔ to dɛ. N'i ye dan sago, dan b'i sago dɛ. N y'o ziiri ta yɔrɔ min na, n y'o bila yen. I kana faga dɛ fagaba, fɛn min ne ni tɔw tɛ sugu kelen. Ni kɛra ni fagaba ye fagaba, i na nimisa caman sɔrɔ.